Ama fɔ assalamu alaikum Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila Balibimu Media kan a denkɛ an'aw balimakɛ ale de bɛ ka kuma lase aw ma Senu Jeli Fama Balibimu Media la ni wagati la an ka émission o ye dɛmɛ kɛnɛ Jeli Fama de b'a lancer lundi au lundi donc bi kisɛ de bɛ Jeli Fama bolo i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na lundi au lundi ne bɛ kisɛ de d'a ma ou bien o kelen don ou bien donc an b'a fɔ an ka fanu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se mɔgɔ minnu b'an suit YouTube sanfɛ fo TikTok olu bɛɛ lajɛlen a y'a partager ni k'a like ni k'a digi fo ka écran ci ah donc a k'aw boli ka bada ka na espace Balibi fɛ yen nɔ u k'a dilan k'a kɛ kura ye donc artiste ba fila de bɛ Jeli Fama bolo bi an bɛ olu de kɛn bɛ ka invité donc an bɛ n'o présenter aw la o artiste ba ye mɔgɔ jɔn ni jɔn ye Big Mama ani DG Gang donc an bɛna folikan n'o y'a sɔrɔ folikan min b'u bolo donc u b'o fɔ an kanubagaw ani an lamɛnbagaw ye DG Gang assalamu alaikum. Walaikum salam. Baasi tɛ la kɔni. Baasi tɛ. Tɔgɔ duman jamu duman. Zurace Kulubali. Zurace Kulubali. D'accord bien. Big Mama. Yeah. Assalamu alaikum. Muchogodi. Ate togo la. Mejiwe. Ame alatan. Tɔgɔ duman jamu duman. Ne tɔgɔ Babu Jakite alias Big Mama. Yeah. Tɔgɔ ɲɛna kosɛbɛ. DG Gang. Cɛkɔrɔba tɔgɔ. Ali. Ajamu Kulubali. Kulubali. Musokɔrɔba dun. Awa. Ajamu Keita. D'accord bien. Big Mama. Cɛkɔrɔba tɔgɔ. Gain Jakite. Yeah. Musokɔrɔba dun. Kaja Jara. D'accord bien. DG Gang. E yɛrɛ bɔ dugu ye dugu jumɛn? Ne bɔ dugu ye Fangaso. Fangaso. Ouais. D'accord. Mais i sigilen don fan jumɛn ni wagati la? Ni wagati na n sigilen don Jalakɔrɔji Samagebugu la. Yeah, bien. DG Gang. Ouais. D'accord. O togo ɲɛna. An lamɛnbagaw ani an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen y'o mɛn. Big Mama. Yeah, Jeli Fama. A bɔra dugu jumɛn? Ne bɔra Birigo. Birigo. Ouais. Donc i ye Birigo fila ye? Yeah, sure. Yeah, bien. Big Mama, e sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn ma? An bɛ don min na i ko bi. Yeah, ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu Sibiribabugu ma. Senu Sibiribabugu. D'accord, bien. DG Gang. Musique nana cogo di? Bon, musique bɛ so yɛrɛ de. Musique bɛ so de. Awɔ. D'accord. O b'a yira l'exé de tun b'a kɛ wa walima musokɔrɔba? L'exé b'a kɛ musokɔrɔba kan. O fana b'a kɛ. Musokɔrɔba fana b'a kɛ. Ouais. D'accord. Faut partir bien. Big Mama. Yeah. E ka musique nana cogo di? Yeah, Jeli Fama ne ka musique nasira ka jan dɔɔni dɛ. Kanu fɛnɛ b'a la quoi. Cogo di? M'an fama. D'accord. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an lamɛnbagaw ye ani an filɛlibagaw ye nin wagati. Bon, ne ka musique yɛrɛ na sababu yɛrɛ n bɛ se ka fɔ mɔgɔw b'a la quoi. Mɔgɔw b'a la. Yeah, i n'a fɔ comme bref Manaji Ablokul. Ablokul. Yeah, ale ni ne de tun ye terima an bɛ yala an bɛ te sigi an bɛ ko caman kɛ quoi. Ok. Bon, an bɛ freestyle mun fili a ko ma i bɛ mun kɛ don studio la i ka sɔn bɔ i bɛ se quoi. Ok. N'i y'a daminɛ sisan cɛ caman b'a daminɛ. O ye tiɲɛ. M'a faamu fo bi an b'o yɔrɔ de la. Donc musique nana ten de. D'accord. Sinon a kun tɛ so. Non, a tɛ so. A tɛ so. Ne de donna n'a ye so. D'accord. DG Gang. Ouais. E ka musique daminɛ na ka na bila sisan nɔ na. E kɛlen ka musique daminɛ a diyara cɛkɔrɔba ye wa ou bien a ma diya ye wa ou bien i n'a fɔ kuma yera la. Bon, ne ka musique la. A ma kɛ baasi ye cɛkɔrɔba fan fɛ. Musokɔrɔba dun. A ma kɛ baasi ye yen nɔ fana parce que musique yɛrɛ bɛ so quoi. D'accord bien. Big Mama. Yeah, Jeli Fama. E ko k'e fila de ye. Ouais. An bɛ fila dɔn misi gɛn ni saga gɛn ni ba gɛn ninnu de la. Donc e kɛla artiste ye. E kɛlen ka artisteya daminɛ kunun ka na bila bi la. Est-ce que cɛkɔrɔba ninnu ka kuma cayara wa ou bien musokɔrɔba ninnu walima du kɔnɔ yɛrɛ i n'a fɔ famille kɔnɔ est-ce que kuma cayara e da la? Ouais, o ye diyagoya de ye n terikɛ. D'accord. Sabula n'i nana ni fɛn ma deli ka na famille na a kuma bɛ caya dɔɔni ɲana ka appliquer quoi. Oui. Voilà. Donc a kɛra ten de. Voilà. Mais jɔn de kumara kosɛbɛ i ka musique daminɛ na? Bon, n ka musique yɛrɛ kuma caman ma yɔrɔ o ye cɛkɔrɔba ka côté ye quoi. Donc cɛkɔrɔba kun tɛ ka sɔn. Yala. Mais an bɛ don min na i ko bi.
Ali san an b'an dogo an bɛ ko caman kɛ quoi. Sinon a man d'a ye. A ma bɔ. D'accord. Ala k'an bɛn sababa ma. DG Gang. Ouais. Est-ce que e nafa sɔrɔ i ka musique kɔnɔ na a daminɛ ni sisan cɛ? N bɛ se k'a fɔ n ye nafa sɔrɔ a la a daminɛ ni sisan cɛ mais gɛlɛya caman fana b'a kɔnɔ. D'accord. Jan'an ka se gɛlɛya ma an b'an da tu a nɔgɔma yɔrɔ ma puisque bi bi in na an bɛ don min na i ko bi ni gɛlɛya ni nɔgɔya taara ka da e ɲɛkɔrɔ sisan a ka di i ye i ka nɔgɔya de ta. O tɛ tiɲɛ. Donc i n'a fɔ i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ a la a ka di ne ye k'i da tu o la ka dɔɔni dɔrɔn fɔ hali n'i m'a bɛɛ fɔ i ka dɔɔni fɔ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen nin wagati la komi mɔgɔw tulo b'an na et puis mɔgɔw ɲɛ b'an na nin wagati la. Bon n bɛ se k'a fɔ n ye nɔgɔya min sɔrɔ a la o ye parrain ka côté parrain ani nka marraine ni n dɛmɛbagaw quoi. D'accord. Donc i bɛ dɛmɛ sɔrɔ gɛrɛfɛlaw la dɔɔni. Ouais. I n'a fɔ dɛmɛ sugu jumɛn? Bon ari yɛrɛ dɛmɛ kɔnɔ dɛmɛ tɛ ban quoi. Awɔ n b'a kalama dɛmɛ tɛ ban. Mais i ye dɛmɛ min sɔrɔ a ka di an ye i ka dɔɔni de fɔ an lamɛnbagaw ye nin wagati la. Bon parrain bɛ relation dɛmɛ dɔ ɲini ka di yan. Bon n'i bɛ don studio la a b'a ɲɛfɔ n ɲɛna karisa i b'a kɛ tan tɔ i b'a dɔn tan i b'a bɔ tan donc ari yɛrɛ kɔnɔko la quoi mɔgɔ kelen i t'a bɛɛ dɔn quoi i ma. O ye tiɲɛ. Mais sisan nɔ e ko parrain b'e dɛmɛ relation fanfɛla la ani studio fanfɛla la donc a bɛ se ka kɛ dɛmɛ wɛrɛw bɛ wo kɔnɔ minnu dogolen don minnu kaselen don donc n'i ɲɛ b'a la i sera plateau la fɛn caman bɛ yen i ka ko la mɔgɔ caman t'a kalama donc u b'a ɲɛɲini pour que u bɛ se k'a ɲɛdɔn a bɛ se ka kɛ sisan n'o y'a sɔrɔ dekun dɔ b'i kan sisan n'i y'a fɔ plateau la sisan nɔ i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ k'i bɔ a dekun kɔnɔ donc i n'a fɔ an bɛ wagati min na i ko bi i ye nafa min sɔrɔ a la dɛ donc n'i ye dɔɔni f'o la jan'an ka se dekunma yɔrɔ ma a bɛ se ka kɛ ko caman bɛ kɔfɛ quoi. Voilà. Bon sisan yɛrɛ kɔni e nafaba min sɔrɔ a la par exemple sisan nɔ n'i ko an ka artiste dɔw ɲininka sisan a bɛ se ka kɛ artiste dɔw bɛ yen tɔgɔ b'u la mobiliw b'u bolo moto b'u bolo terrain b'u bolo fɛn caman b'u bolo quoi e yɛrɛ ta ye jumɛn e ye jumɛn de sɔrɔ musique la k'a daminɛ a fɔ ka na bila an bɛ wagati min na i ko bi. Bon sisan ne ye bonya ani karama sɔrɔ musique kɔnɔ dɛmɛ la. D'accord. O de kɛra a fanba ye. D'accord bien. Big Mama. Jeli Fama. I ye nafa jumɛn de sɔrɔ i ka musique daminɛ na ka na bila sisan la. An b'a fɔ alhamdulilayi sabula musique daminɛ ni bi cɛ n bɛ se k'a fɔ ni nafa belebeleba fila sɔrɔ quoi. O nafa belebeleba fila i bɛ se k'i da to a la k'a fɔ an lamɛnbagaw ye. N ye bonya sɔrɔ ka tila ka danaya sɔrɔ quoi. A tɛ tɛmɛ o kan. Voilà. Big Mama o tɔgɔ ɲɛna Big Mama ko k'ale ye bonya sɔrɔ ni ka tila ka danaya sɔrɔ o tɔgɔ ɲɛna o ɲɛna kosɛbɛ. DG Gang. Est-ce que e ye dekun sɔrɔ i ka art kɔnɔna na dekun i n'a fɔ tɔɔrɔ ye sɔrɔ a kɔnɔna na. O ye tɔɔrɔ jumɛn ni tɔɔrɔ jumɛn? A ka ca. Donc i bɛ se ka dɔɔni dɔrɔn fɔ an ɲɛna k'a tɔ to i kɔnɔ don wɛrɛ n'an bɛnna tuguni i b'o lakali plateau kelen kan. Hali ka dan studio la tagaw ma bolimafɛn ko b'a la bon i bɛ taa prestation kɛ yɔrɔ la degun caman b'o kɔnɔna na prestation kɛ yɔrɔ la. D'accord DG e bɛ ka kuma kasi de n'i ye wala i invitera ka na plateau la an bɛ fɛ an ti min dɔn i k'o de fɔ an ɲɛna est-ce que i y'a faamu donc sisan nɔ ni e ko bolimafɛn ko b'a la bolimafɛn qualité ka ca tiɲɛ wa nkalon nɛgɛso b'a la moto b'a la mobili b'a la a ka ca quoi olu bɛɛ bɛ wele bolimafɛn bolimafɛn de t'i bolo yɛrɛ de wa walima min b'i bolo o man ɲi wa walima e bɛ fɛ ka n'o y'a sɔrɔ i bɛ move nɛgɛso la i bɛ fɛ ka move moto de la wa ou bien n'o y'a sɔrɔ i bɛ move moto la i bɛ fɛ ka move mobile de la. Bon nin wagati na bolimafɛn tɛ n bolo sisan. En ce moment.
à ce moment. À comme mais ni wakati ma pour le moment. D'accord. Donc il mako be bolma fena. D'accord, bien. Et ama fo Allah me bagaw anan kanu baga bela jeli. Donc DG Gang ko kale mako be demena wala sa bolma fem se ka soro. Bolma fen on ma bo bolma fena de DG Gang te femi fe doron o ya jemana mai. Sinon kale mako be bolma fena kera sugo chugo. Donc ama fo an kanu bagaw yi. Ah la jere aka DG Gang bora e sina takamana ou bien? Ouais. D'accord, bien. Et Big Mama. Yeah, jeli fama. Ye degun jumɛn de sɔrɔ i ka musique kɔnɔna na? Bon, na se ka fɔ ko ye degun dɔ sɔrɔ k'an ye découragé n ka kow la quoi. Sabula ne yɛrɛ ka faamuya la ko ko bɛ na ne la a bɛɛ farala Ala la quoi. Ne t'olu bila degun minɛn kɔnɔ quoi. Bon o de kɔnɔna la ne bɛ se ka fɔ ko degun tɛ ne ka côté la quoi. D'accord. Mais est-ce que i ka baara in kɔnɔna na musique kɔnɔna na est-ce que bolimafɛnw ni fɛnw sɔrɔ? Bon, n y'o de f'i ye kuma daminɛ la quoi. Ko bolimafɛn tɛ ne bolo ni halala la mais danaya bolo ne bɛ bolimafɛn fɛn fɛn bɛ boli dugukolo kɔ ne b'a bɛɛ sɔrɔ ka taa janyɔrɔ la quoi. D'accord, bien. O tɔgɔ ɲɛna. Big Mama. Jeli Fama. Yeah, o kelen don. DG Gang an bɛ don min na i ko bi e kɔrɔw bɛ artisiya la minnu dɔnnen don i n'a fɔ ka tɛmɛ e kan ani minnu bɛ yen minnu ye tournée caman kɛ ka contrat ni fɛnw sɔrɔ est-ce que relation bɛ e n'u caman ni ɲɔgɔn cɛ? Bon, relation tɛ ni caman cɛ. D'accord. Mais mun nana n'o ye? Bon, relation ko kɔni o ye Ala ka kɛ de parce que ni caman ma se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na musique yɛrɛ kɔnɔna na. E ma gɛrɛ u la de wa walima e tagara u m'u kɔfilɛ e la? Bon, ma taga. E ma taga? Ma taga. Donc o b'a yira relation tɛ ni artiste ba fosi ni ɲɔgɔn cɛ en ce moment an bɛ don min na i ko bi. Bon, en ce moment relation tɛ ni artiste ba ni ɲɔgɔn cɛ mais grand frère dɔ bɛ yen Ozbi le parolier an bɛɛ bɛ quartier kelen kɔnɔ. Ozbi. Oui. D'accord, o fana ye Jeli Fama yɛrɛ kɔrɔkɛ an b'a fo ni wagati la a n'a ka duden bɛɛ lajɛlen. Big Mama. Jeli Fama. Est-ce que e ye relation sɔrɔ i ka musique kɔnɔna a daminɛ ka na bila sisan na? Ouais, n ye relation caman sɔrɔ ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn ni mɔgɔ caman ye ɲɔgɔn dɔn baara in sira fɛ D'accord, i n'a fɔ jɔn ni jɔn? Bon, Général Balodi b'o la Fɛrɛli yɛrɛ b'o la Snow n'ale ye ɲɔgɔn dɔn sabula an ka ko fila na an tɛ sama mɔgɔ nɔfɛ togo dɔw la quoi. D'accord. Sabula musique kɔnɔ kɔrɔ t'anw na quoi. Mɔgɔ m'anw kalan an yɛrɛ d'an yɛrɛ kalan. Donc kɔrɔ foyi tɛ yen? Non, i b'i ka baara dɔn fɛnɛ bɛ n ta dɔn n bɛ taa n bɛ jɛ ka ko dɔ kɛ quoi. D'accord. Mais Big Mama e ka kuma la kuma dɔ ne m'o faamu kosɛbɛ quoi. A fɔ mun na bi bi na an bɛ don min na i ko bi hali n'o y'a sɔrɔ i ka musique ka kɔrɔ ni caman ta ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw bi tile kelen u bɛ don a la dɔrɔn u bɛ tɔgɔ sɔrɔ donc a dɔw la hali n'o y'a sɔrɔ i kɔrɔw tɛ en tant que n'i ma gɛrɛ u la i b'a ye a ko a kɔnɔna ka dun quoi. E ma sama artiste ba wɛrɛ nɔfɛ wa? Non, rap bɛ i n'a fɔ comme dɔnkilida yɛrɛ bɛ i n'a fɔ comme business de quoi. M'a faamu ne mago b'e la an ka fɛn min réaliser ɲɔgɔn fɛ ne bɛ taa an b'o de kɛ quoi. Mais danaya ni funu kɔrɔ bon olu tɛ musique kɔnɔna ye quoi. Kɔrɔya bɛ so de. Musique ye game de quoi. D'accord. Donc sisan nɔ e ka musique yɛrɛ b'e bolo kɔrɔya tɛ yen. Voilà. Ni baara bɛ yen dɔrɔn a k'o kɛ bɛɛ ka taa n'i ka koti. Baara kɔnɔna na respect dɔrɔn a banna. Bien. An lamɛnbagaw y'o faamu. Big Mama ko kɔrɔya tɛ yen musique kɔnɔna na. N'ale mago b'i la min na dɔrɔn a k'o kɛ bɛɛ ka taga n'i ka fan ye. Big Mama, Big Mama, Big Mama. Mais e ni Snow yɛrɛ ka relation nana cogo di Big Mama? Bon, an bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna mais collaboration sugu dɔw tun bɛ yen olu t'an cɛ i n'a fɔ ka échange kɛ numéro ni fɛn ninnu olu tun tɛ yen quoi. Olu tun tɛ yen. Mais studio sababu quoi. Studio. Voilà an ɲɔgɔn sɔrɔ studio la an projet dɔ tun bɛ ka kɛ bon a ye projet yɛrɛ a félicité a ka ɲi trop bon partie dɔ tun bɛ yen n y'a d'a ma a k'i voix dɔw la quoi. D'accord. Mais a ɲɔgɔn sɔrɔ studio jumɛn de la? A ɲɔgɔn sɔrɔ Dega Music fɛ yen. Papa Dega fɛ yen foli b'a ye fo Senu. Han. Voilà. O ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ.
ko n b'a fɔ nin wagati la Doti Keita a n'a dukɔnɔden bɛɛ lajɛlen a n'an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye Tani Adiza Keita. DG Gang bi bi in na an bɛ don min na i ko bi est-ce que furu i ye furu kɛ wa? Non, ma furu kɛ. E ma furu kɛ? Ayi. Mun na? Ma se bali. A ma se fɔlɔ. Mun y'a to a ma se? N'a kuma sera a bɛ kɛ o. N b'a kalama mais mun de y'a to a kuma ma se? Wariko de y'a to i tɛ ka furu kɛ wa ou bien jumɛn de don? Bon, wariko tɛ. Ou bien i m'a sɔrɔ yɛrɛ de? A tɛ fɔlɔ. A tɛ fɔlɔ. Ouais. D'accord. Den b'i bolo wa? Ayi. Den t'i bolo? Non. D'accord. Big Mama? Est-ce que i ye furu kɛ? Non, célibataire sans enfant do. Han? Ouais. O kɔrɔ n ka cɛ an ni Big Mama ninnu DG ninnu bɛɛ bɛ tɔn kelen na k'an ma furu kɛ fɔlɔ. D'accord. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'an bɛn a ɲɛnama ma. Ami ami. N'an ma ɲa k'an bɛ furu kɛ an ka bɛn ni mɔgɔ ye mɔgɔ min b'an fɛ dɛ sisan furu n b'a f'i ye a ma nɔgɔ dɛ. D'accord. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja. Big Mama. Jeli Fama. Mais e ni Esno ka sɔn e ko sɔn i n'a fɔ a kun programmelen yɛrɛ kun tɛ. Non, a ma programmé quoi. Programmation i n'a fɔ an ka programmé an ka don studio la olu tɛ quoi. Olu tɛ. D'accord. Puisque fan caman bɛ k'a fɔ vraiment sɔn in bɔra sɔn in jara et puis mɔgɔ caman yɛrɛ sinafu k'a kɔrɔ hali Esno ni fɛn ninnu mɔgɔ caman quoi. I n'a fɔ i kɔrɔmaɲɔgɔn ninnu caman ye sinafu kɛ sɔn in kɔrɔ. Mais mɔgɔ caman t'a dɔn k'e yɛrɛ de ye sɔn in da quoi. Voilà. Mais n'o ye sɔn in suit ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ o n'a dɔn cɛ min ta ye sɔn in quoi. Sɔn in sinafu kɛ yɔrɔ yɛrɛ bɛ kuma ni Big Mama de ye quoi. D'accord. Mais est-ce que i bɛ se ka freestyle fitinin fili a pour que mɔgɔw k'a dɔn k'e yɛrɛ de y'a kɛ? Ko duguba kɔnɔ ko ni fɛn t'i fɛ si t'a f'i bravo. A bɛ kɛ jama ko wanti nɛgɛsen n'o nka den dama don Big Mama. Sigi ka di trop wa dɔnkili dabali de t'o dɔn wa Bamako o Big Mama. Non nin jara kojugu. Donc duguba kɔnɔ ko bɛ taa nin ye quoi. Voilà. A kɔnɔ ko bɛ cogo di? Mais duguba kɔnɔ ko ma nɔgɔn duguba kɔnɔna ko a bɛ se ka fɔ quoi i bɛ mun ye dɔrɔn i bɛ tɛmɛ n'o de ye quoi. Mais e yɛrɛ ye jumɛn ye? Bon duguba in kɔnɔna la yan nɔ an fɛnɛ y'an damana mɔgɔw de ye quoi. An fɛnɛ b'an ka côté la mais duguba kɔnɔna ko n'i y'a ɲini i b'a ye quoi. Zon bɛ yen, PDW bɛ yen, Guinew bɛ yen, bon a caman bɛ yen i yɛrɛ b'a sɔ. Nin bɛɛ bɛ duguba in kɔnɔ. Big Mama. D'accord. DG Gang. An y'a mɛn ko kɔsanni in na k'i ye sɔn dumanba dɔ bɔ. N t'a dɔn intro de don wa n t'a dɔn mɔgɔ caman yɛrɛ depuis i ka émission ne y'a kuma fɔ dɔrɔn ka publication ninnu fɛn ninnu kɛ mɔgɔ caman bɛ ka fɔ cɛ ko cɛnin yɛrɛ de don wa ko DG Gang yɛrɛ de bɛ ka na yan nɔ. Donc mɔgɔ caman ye sɔn in lamɛn u t'a dɔn k'e de y'a da n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka freestyle fitinin dɔrɔn fili mɔgɔw ka kiffer. Ok. Waati. Ko a kɛr'u kɔnɔ ko ni y'a bannen halama daminɛ jɔn bɛ ka fâché n bɛna dɔ d'a ma imporo la n ko ni kan t'i da dɔgɔ en gros bɛ yan i ma ye n bɛ ka ci intro la n ko taala bɛ caman na tɔgɔ t'u la wa trompe tɛna mɛ lɛzi la cɛ ka fɔ jinɛ bɛ DG la jɔn ko petini fitinini i ka trompe wele n bɛ kabako d'a kan a ko ni ye qualité ni n ka drilli qualité n ka bala ni accord plaqué su kɔnɔ ne kan tɛ yala ni papier min mana dɔɔni sɔrɔ cɛko tante tinpi calme stop an tɛ mɔgɔ si agressé. O jara toro. DG Gang. Non Jalakɔrɔjikaw bɛɛ ye sɔn ye cɛ. Donc a ma daminɛ fɔlɔ. Non a ma daminɛ fɔlɔ. Mais mun de ye bila ka intro in da? Bon intro in kɔnɔ n y'a da an ka cɛkari yɛrɛ de kama quoi. O kumana jumɛn de b'aw ka cɛkari kɔnɔ? Bon cɛkari kɔnɔ caman caman bɛ yen i m'a faamu. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn? En tant que ni da ma to a la dɔrɔn mɔgɔ tɛ se k'a dɔn. Donc wɛrɛw bɛ yen i m'a faamu kɔrɔkɛ dɔw bɛ yen u bɛ art kɔnɔna na donc art kɔnɔna na u b'u yɛrɛ fisaya i ma mais u b'a fɔ k'i ye petini ye k'i ma kɔkɔ fɔlɔ quoi. Donc e bɛ fɛ k'a yira kɔrɔw la k'e yɛrɛ fana bɛ yen quoi. Ouais. E bɛ yen. Ouais. D'accord. DG Gang ko k'a fɔ aw ɲɛna kɔrɔ artiste kɔrɔ Jalakɔrɔji k'ale man ɲi dɛ k'a b'aw kɔnɔ ko nin y'a bannen k'ale a ma daminɛ fɔlɔ donc a y'aw sigi a ka DG Gang a k'a ka son lamɛn kosɛbɛ donc n'a ye faamuya min sɔrɔ a la a bɛ contact ta Balibigu Media sanfɛ
an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Balibibugu la an b'o intervention kɛ Big Mama est ce que e ye contrat sɔrɔ i ka artisiya in kɔnɔna na non an m'o contrat sɔrɔ fɔlɔ munna bon an m'o ɲini fɛnɛ contrat yɛrɛ ma n'an ma quoi a wolo Samake service bɛ yen quoi m'a faamu tant que ale wele dɔrɔn o ye contrat ye quoi d'accord bien DG Gang est ce que i ye contrat sɔrɔ i ka baara kɔnɔna na non n ka baara kɔnɔ ma contrat sɔrɔ mais mun kama i m'a ɲini wa ou bien i ka baara yɛrɛ de ma se k'i lase yen fɔlɔ bon n m'a ɲini fɔlɔ n bɛ se k'a fɔ n ka baara ma n lase yen fɔlɔ fana mais n m'a dɔn n bɛna sɔrɔ quoi d'accord bien DG Gang an bɛ don min na i ko bi ne ye contrat sɔrɔ est ce que a ka di i ye trop même a ka di i ye kojugu d'accord k'a fɔ an lamɛnbagaw ye ani an filɛlibagaw a bɛɛ lajɛlen DG Gang ko n'ale ye contrat sɔrɔ k'a ka d'ale trop donc DG Gang bɛna a ka numéro da aw ma walima a ka manager ka numéro a bɛ sɔrɔ numéro min na donc mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka contrat di DG Gang ma ou bien i bɛ fɛ ka dɛmɛ don a ma min ni contrat yɛrɛ fana tɛ kelen DG Gang i b'i ka numéro fɔ mɔgɔ minnu mago b'i la u b'i wele numéro min na u bɛ se k'i sɔrɔ cogo min na quoi. bon numéro i bɛ se ka sɔrɔ min na 75 75 95 95 68 68 89 99 ou bien 89 99 99 d'accord 89 89 d'accord an bɛ segin a kan an ka todunkan na puisque caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ i kanu b'o la mais olu ma kalan u t'a faamu français la donc an b'a fɔ an ka todunkan na i n'a fɔ bɛɛ b'a mɛn cogo min na ok 75 ani 5 75 95 95 ani 60 ani 8 68 ani 89 89 a ye nin faamu bɛn nin de ye DG Gang ka numéro ko n'i y'a wele wagati o wagati k'i b'a sɔrɔ ou bien o tɛ numéro in bɛ sɔrɔ toujours wagati bɛɛ d'accord a bɛ WhatsApp kan d'accord an filɛlibagaw ani an kanubagaw bɛɛ lajɛlen Balibigu Media jeli fama donc ko a k'ale ka numéro ta en cas n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min fana mago b'a la podium ou bien concert a mana kɛ fɛn o fɛn quoi ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Big Mama jeli fama est ce que ni e ye contrat sɔrɔ a bɛ diya contrat ka di a ɲuman donc kolon fana b'a la quoi contrat kolon b'a la ni Big Mama ka nin kuma tɛ ne kun tɛ nin kalama dɛ d'accord i bɛ se k'i da to a kolonmayɔrɔ la a n'a ɲumanmayɔrɔ ka dɔɔni dɔrɔn fɔ bon ni n ko minnu bɛɛ ta sa gɛlɛya bɛna sɔrɔ o la quoi an b'o to an bɛ taa quoi mais mun kama olu fɛnɛ a tɛ se k'olu fɔ nin yɔrɔ in na quoi mais Big Mama o to yen dɛ sisan nɔ i nakun ye pour que an bɛ se k'a dɔn ni fɛn minnu bɛ yen e yɛrɛ ye min faamu i ka art kɔnɔna na ani e tɛ fɛ fɛn min k'i sɔrɔ i ka art kɔnɔna na n'i y'o fɔ depuis sisan nɔ ni mɔgɔ min y'o image sɔrɔ hali n'a sɔrɔ e kana contrat d'e ma en tant que e ka image ye quoi e tɛ min fɛ n'o y'o mɛn dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ olu bɛ fɛ k'o kɛ est ce que u b'a kɛ tugun wala olu t'o kɛ tugun quoi donc i da to fitinin dɔrɔn na kana n'a bɛɛ fɔ quoi puisque i b'a dɔn kuma ka gɛlɛn ma bi an bɛ don min na. non jeli fama kuma gɛlɛn ma mais ni n ko i ma ye an ka tɛmɛ yen kan an ka tɛmɛ o kan quoi i b'a dɔn kɔnɔ ni si ma bɔ ni min farati panpan sugu dɔ ma dingɛ kɔnɔ i bɛ bi dɔ kɔnɔ quoi voilà. Big Mama ka nin kuma in nin ye kuma kɔrɔ ye dɛ. voilà contrat sɛbɛnlama dɔrɔn. ala k'o nɔgɔya e ni ne fila bɛɛ. yarabi ala vraiment Big Mama nin kuma in nin ye kuma kɔrɔ ye dɛ. ni arabana tɛ mɔgɔ si tɛ se ka nin question répondre. a ma yala dɔn kan. arabana ye maître ye dɛ n ko arabana bɔra yan ko 1 + 1 = 9 arabana n b'i fo n'i ka manager Amadu. DG Gang m'a dɔn sɔn dumanba dɔ b'i bolo nin wagati in na i bɛ se k'i min di an filɛlibagaw na an lamɛnbagaw ma nin wagati in na ou bien sɔn duman dɔ bɛ yen i ye min da min ma hali a mana yɛrɛ ma fara fɔlɔ hali a freestyle ma fili Big Mama e dun n kan ka baara don ci foyi t'an na nin kɔ ka wuli dɔrɔn ka musique dɔrɔn m'a faamu donc e yɛrɛ tɛ baara fosi la n'a bɔra musique la business personnel bɛ yen mais musique de ye l'essentiel ye quoi DG e dun n bɛ coiffure kɛ kun kɔfɛ kun kɔfɛ mais art
Donc arrière de kadi. Ouais. Katimeni fin bega. Ouais. Ah d'accord. Sinon Cleveland basic ele no no wakati la de. Nta do no asura be do kala ma ko la. Est-ce que ada wala? Bon. Jime fa wa koro ga ngo ina. Il va toujours ebega ma yela ko. Malira pour game flani Coratien quoi. Nous fait toujours donc des business de quoi. Ah d'accord. D'accord. Ni kanga mo bonya ni mo ya era bonya ibo bonya ni mo ma era bonya era to bonya. Donc les dabe tene quoi. Ah. Ali famille na so ni koromia era bonya ibo bonya ni koroma era bonya. Awo ko be do wana. Bon musique era konna la Coratien quoi. Ni mo na no ga wati beke qui sigi tron krefe mo ko rabe la qui sigi quoi. Mais Big Mama, très bien. Et era ko kebe bossinu. Tiens-nous. Big Mama, est-ce que relation be any prince tia? Non, relation tenen prince tia. Muna? Ma era blala. Muna? Bon ma woma sama follow chidolo ni ma era sira ma mo relation ni na mo ko ko. Sabula toujours avene kuna senu ngare do aba mbolo ini. Ah, d'accord. Voilà. Mais moko chama me ga foko prince ba era boya moko ma est-ce que ebe do kala ma ko la? Bon net se ga fen follow sabula ne ma sama ko fushino. Mais est-ce que aka jina ko yetien chama fana be ko fo? Bon ne be jina go yi. Ah. Nte prince no fe mo wana ma de lega kuma fene. Ne be prince ka musique de ron la na bana. Ah, d'accord. DG. Ouais. Ne a me ko façon be aka yoro de la jala korochi. Ouais. Comédien façon. Ah. A donné no ko sobe comédien koroba de do. Ah. Mais est-ce que relation be na no? Bon, relation be na ni ɲɔgɔn mais art kɔnɔna tɛ quoi. Oh, art kɔnɔna tɛ. Ouais. Jumɛn kɔnɔna do? Bon, an bɛ taa a fɛ yen a denkɛ ni ne yɛrɛ ye teriman de ye parce que d'accord. Ne y'a mɛn kɔsani na fana ko zigiridala kura dɔ bɛ ka wuli a ka yɔrɔ la yen. Ko zigiri jan wa zigiri jan. E n'ale ka ko bɛ cogo di? Bon, zigiri jan. I b'ale dɔn? Pour le moment t'ale dɔn. I t'ale dɔn fɔlɔ. Ouais. E tɛ zigiri jan dɔn. Non. E t'ale dɔn. Mais i m'a ka sɔn fosi lamɛn. Ma lamɛn fɔlɔ. Ahan. Ouais. Ah d'accord. Mais mun na e m'a lamɛn? Ma sɔrɔ yɛrɛ de. Ne ka nin tɛ ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko zigiri jan bɛ an ka cikari la. Ahan. D'accord bien. Et technicien. Big Mama b'an bolo bi, DG Game b'an bolo bi. Kabakuru. Pita yen ko kisɛ de bɛ n bolo. Big Mama ko k'ale kɛmɛ ka son dumanba dɔ labɛn k'ale bɛna jouer Balibiku Media la bi. Hali k'a mana yɛrɛ ma fara fɔlɔ yɛrɛ. Hali a ma monter fɔlɔ. DG fana k'o kelen de don. Donc i bɛ DG ka son d'a ma. A ka wuli ne ka Mad on the beat. Akeru kono koni abane hala madame ne jombe ga fashe mena do dama enkorola ni kati da dogo ankoro biango ima mega chi entorola kala me chamana toko tula wa trompa tena melezila jenga fo jine be DG la jongo petini fitini ni iga trompa wele me kabago ago nine qualité ninga drilli qualité no balani agor lage shugo no negate yala ni papier mi mana don soro chago tante timpe kalime stop ante mogoshi agressé na meta duno la nega mese ngosira ga jama atoni macha anyogo nge dore ga janyenga agor plage chien fo trante na ni ma plage plame bebolo beni ga jate na manu te figi na fe ate endigi fendi ya willing na ju weekend gang ate na jo ago every day bebe ne don ninga juru bila chame tigi kanungo fama ya tala ni gara sare fadu na petila kabene koro wa fale mi mine yibangala kogo wa faba fula mek sete jabala era pe bamana kilishi tutala tatala si chance gang shit wawere siawa obuna wawe yamu wawere siawa obuna wawe yamu ama bara do mimowe ami weche mi yamu bahana mabara mi yamu de apere che mi yamu tobusi ni de menuna ko bemalia maine ambade o mai ni na ko bemalia maine ambade nu fana e dowere ni sepera la non te flexi le ma fogo ne nyona te malila o ne gang flanate
Ni ne qualité, ni nga diri ni qualité. Ni e qualité, ni nga bala ni aga replagi. D'accord, DG Gang vraiment i ka son jara kojugu. Tala ne ti bonya anw fe Mali la Senu Jeli Fama kuti. M'a fɔ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ani artiste kɔrɔba bɛɛ lajɛlen. Sinon n'o y'a sɔrɔ tala bɛ bonya. Cɛ an bɛ don min na ko bi artiste denmisɛnnin caman bɛ yen. U bɛ musique dɔn dɛ mais i b'a kalama cɛ ni kɔrɔw fana m'u layɛ k'u kɔfilɛ dɔgɔninw na a ma nɔgɔn ani an kanubagaw fɔ a k'aw hakili to denmisɛnninw minnu bɛ dugu ma. Voilà, a ka hakili t'u la. Jeli Fama b'o ɲini aw fɛ Balibi Media la. N'o bɔra yen DG Gang ka sɔn bɔlen DG tasuma yɛrɛ de bila nin. Nin so ne bɛ tila sa ka nin ta. Ne yɛrɛ bɛ non n bɛ nin partager n bɛ si ka nin partager bi. Big Mama i ko k'i kɛ mɛ ka sɔn duman dɔ de labɛn k'a kɛrɛnkɛrɛnlen k'i tɛna jouer fan si n'a bɔra Balibi Media la. Donc n bɛ fɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ se ka wuli dɔrɔn k'i yɛrɛ yuguba ka sɔn in présenter. An kanubaga n'an lamɛnbagaw. Big Mama, Big Mama, Mama, Dika. Music charabile ndongo akili begere itabolo be fale nyegili be fie mene nyete foshila ninga baby te. Go baby ere kari nyeni fembe be ikana fibi sanga ni nebae iga ko bene kumolo de na. Polo dane farigolo de daga santi machigi netu suguna nigga baby nigga lady nigga baby go baby ga fembe betangono nene mieto mi chene tega kono alika lega nyefonye chei pai mundi maita nyefonye iye femi no kene kono baby tafo nene masiga foshito ikajine ye negotia nyete kalonti ge ani dona musukulu chela. Nigga yeta be baikele mawa baby nigga mirita be baikele mawa baby kere bene valeri don wade be ninga konumbe don wade be ninga kumanumfa wade be ninga konumbe ke baby nete komuna nese tola baby kana kumanunu fe anga kode be numuchoke nigga baby Kuni charabile ndongo akili begere itabolo be fale nyegili be fie mene nyete foshila ninga baby day. Ko baby ere kari nyeni fembe me ikana figi sanga ni nebae iga ko bene kungolo de na iti bolo dane farigolo de daga santi machigi netu suguna nigga baby nigga lady nigga baby nigga Africa woman nego ponyani janya itaye nego sharmoni pote abade yakadi nigga tone de tala nigga to nigga fota numa baby ne kuntara bone mbala sino ne kute na do ne koina nigga chara bibana de beneka ai keto go numbere ai kuma foto go numbere ma ai kuga to go numbere ma baby ibe femfa fonye ne bakie baby ninga ko numbere kie wa mininga kuma numbe fie baby ni benyi ko nebe dala nebe ablo kuliga dala neni boxe ni kusalu pala nego cartel ni tujo makapala nego koropani biswade sanja alishini nego dem city manu nego cha el kasha. Vraiment Big Mama son jara kojugu son jara trop cɛ ni m'a yira ko Big Mama jarabilen no dɛ Big Mama est-ce que jarabilen tɛ ouais jarabi ye jagoya diɲɛlatigɛ la. Ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ ka artiste bila sisan u mana sɔn bɔ u t'a fɔ bɛn sɔn u t'a fɔ keleya sɔn foyi i bɛ taa sɔrɔ a fanba bɛɛ jarabi sɔn mun b'aw bila a la. Bon jarabi sɔn jago sabula an bɛ ka damu de olu de fɛnɛ olu de bɛ valeur kɛ artiste la toro. D'accord o cogo ɲɛna donc an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to an ka media la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'o ye Balibi Media ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana poste la n'aw sera yen n'a ko Balibi Bugu yɔrɔ dogolen tɛ an bɛna numéro di an lamɛnbagaw ani an kanubagaw ma minnu bɛ fɛ ka passer Balibi Media sanfɛ i b'an ka numéro ta i mana kɔnkɔn wagati o wagati i b'an sɔrɔ numéro min na n bɛn'o di an lamɛnbagaw ani an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma o de ye 91 03 00 n'i ye nin kɔnkɔn dɔrɔn
i ni Balibibugu Media mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la sponsor officiel o ye Balibi électronique ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ma an bɛna u ka numéro di bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan plus 223 77 36 56 72 ni e mɔgɔ o mɔgɔ numéro kɔngɔn i mago bɛ télé la walima i mago bɛ batterie la walima i mago bɛ ventilo la ou bien clim o n'a ɲɔgɔnna caman ni ye numéro in kɔngɔn dɔrɔn ka se Ɲamana poste la donc i ni Balibibugu mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye hali n'a sɔrɔ i ma se Balibi électronique la ni sera Balibibugu la dɔrɔn donc olu b'i bila Balibi électronique la an b'a fɔ aw k'an bɛn don wɛrɛ